Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Fo ka ko ɲumandɔn ni sangina aw minnu sɔgɔnbɛ janni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ bisimila ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni bi tɛnɛ desanburu kalo tile 29 san 2025 an ka wula in na kibaruya bakuruba bɛna tali kɛ cɛfini tabaw ye baarabaw kɛ Kita ani Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la ka dadigi kɛ kosɛbɛ jafarabara tigilamaaw la ni k'u camanba ka u daji Mali ni Irisi jamana ka tɛgɛdiɲɔgɔnma kɔnɔna la san 65 o laɲɛnɛmayara Irisikaw ka lasigiden so mun bɛ an ka jamana kɔnɔna nɔ Sikasokaw bara polisilaka minnu bɛ ni o ye deuxième arrondissement olu ye u tɛgɛ da bandi dɔw kan minnu tun bɛ ka maaw ni o bololafɛnw k'u daraki u la kɔkan kibaru bɛna taa ni an ye Gine Konakirikaw fɛ yen nɔ kalata ni o jamanakuntigi ka taa ye kunungo Gine kadenw bɔra ka taa kala ta jaabi olu o makɔnɔnen don Kongo RDC jamana fintigilakaw ka kumalasela ɲangili binen a kan baw k'a ye kuma dɔ ta ka ɲɛsin musolakaw ma kɔgɔjiɲɛ fan fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 150 hakɛ olu ɲɛma tunnen don minnu kun ye kurun ta ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna taa tungana t'a la seko ni dɔnko kɛnɛba biennale Tɔnbukutukaw bara o kun cɛra an ka jamana premier ministre ale fɛ Kassim Tarawele ani Falaye olu kun bɛ yen nɔ jani tɔgɔ la an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye farikolo ɲɛnajɛ bɛna kun kan kani 2025 mun bɛ ka taa Marɔkukaw bara an ka cɛmatasɛgɛw olu bɛna u ka tako sabanan kɛ sɔɔni dɔrɔn ani Komɔri bɛna encore sisan ɲɔgɔn na ka se ka jaabi ɲumanw bɔ o la ninnu de ye an ka wula in na kibaruya bakurubaw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan ka ɲɛfɔli kɛ aw ye aw sɔgɔ ko ɲuman janni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na
keba an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw de kɛ kunungo kari desanburu kalo tile 28 san 2025 cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba ale ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko kunungo kari kɛra wulikajɔba don ye an ka wolomasiri tabaw fɛ k'a daminɛ kita marabolo kɔnɔ fo ka taa se Tombouctou ma an ka wolomasiri taba minnu ni su ni tile u bɛ wulikajɔ la ka se ka jafara wale tigilamaw ka u so ci ko wulikajɔbaw kɛra kabi sibiri baara daminɛna sibiri an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu taara fara duguma kɛlɛcɛ minnu ni olu bɛ opération fugakɛnɛ kɔnɔ ni u tun bɛ ka susuli ta ka ɲɛsin bamanciya wale ɲugatɔli tigilamaw ma fɛn min ye kita marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Soribugu an ka cɛfini tabaw minnu bɛ duguma kɛlɛcɛw ni o ye fugakɛnɛ ye ka olu to ka susuli da maa ŋaniyajuguw kan sanfɛ pankuluw fana taara fara u kan u y'u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka bamanciya wale ɲugatɔli tigilamaw ninnu ka u koron ni ka u bɛɛ lajɛlen ka u daji sanfɛ kɛlɛcɛw ani duguma kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka jugu ninnu k'u bunti kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw u ye jugu ninnu ka u bɛɛ lajɛlen daji ni ka minɛn caman minɛ o la o siratigɛ kelen fana kɔnɔna la ka sanga ni sibiri don ye an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔw la ko Tombouctou marabolo kɔnɔ an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw kɛ nɔ tuguni ka bamanciya wale ɲugatɔli tigilamaw ka u so ci yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ye Lere ye Foyita ani fo ka taa se Tombouctou fan caman fɛ Lere kɔnɔna la ko an ka cɛfini tabaw u ye maa ŋaniyajugu minnu daji a dagosi bɔnna kosɛbɛ ko ni ka u ka minɛn camanba ka u tiɲɛ u bɛ nijuguya walew kɛ ni minɛn minnu ye an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ halisa wolomasiri tabaw fɛ diɲɛ don o don ka se ka malidenw ani bolofɛnw lakana o siratigɛ kelen fana la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la ko yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Intaka ye Intilit kɔnɔna la bamanciya wale ɲugatɔli tigilama dɔw tun bɛ yen nɔ sanu bɔyɔrɔw ka se ka taa u ka mɔbilibaw ni o ye Caterpillar ye k'u bɛ taa sanu bɔ k'u to o wale jugu ni a ɲɔngow de la an ka cɛfini tabaw ye u ka mansinba ye ni o ye Caterpillar ye k'a viser ni k'a susu k'a bɛɛ lajɛlen daji k'a kɛ bugurijɛ ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko u ye maa ŋaniyajugu ninnu bɛɛ lajɛlen daji maa fɛn fɛn tun bɛ nin kɛnɛ in kan k'a fɔ k'u bɛ taa sanu bɔcogo jugu kɛ k'a sɔrɔ yamaruya ma di u ma an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ani cɛsiri o bɛ ka kɛ an ka cɛbaw fɛ diɲɛ don o don yaasa ka se ka malidenw o n'u bolofɛnw lakana wa ko Mali fan bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw ka wulikajɔw a bɛ ka bonya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ k'a daminɛ sibiri la ka se kari ma ko u ye dadigɛ kosɛbɛ bamanciya wale ɲugatɔli tigilamaw la ni ka u sama ka u caman so ci cɛfini tabaw ka ɲɛmaa ale ka kɔrɔfɔw la keba Mali ni Irisi jamana bɛ ɲɔgɔn bolo ko nin ye a san 65nan ye an ka jamana ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya in a ɲaɲali kɛra ka sanga ni juma desanburu kalo tile 26 ye Irisikaw ka lasigidenso min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ a kɛra o jabala la Irisi lasigiden ni o ye son excellence Igor Kromiko ye ale yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye waati jɔnjɔn ye ani Irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya ɲuman k'a fɔ diɲɛmaa ye ko ni an ye ɲina san yɛrɛ ta 2025 in kɔnɔna la ko baaraw bonyana kosɛbɛ ani ɲɔgɔn cɛ ko baaraba camanba minnu kɛra an b'a ye k'a fɔ Irisi jamana ni Mali k'an y'an bolo ɲɔgɔn ma sira caman kɔnɔna la k'a daminɛ lakanako fo ka taa se yiriwali siraw kalanko ni a ɲɔngo ko a baaraba minnu kɛra an ye k'a fɔ an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ye taama kɛ ɲina san kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 22 ka taa bila a tile 26 la Irisikaw bara o kɛnɛ mun kan ni ani Irisi jamanakuntigi Vladimir Poutine u ye ɲɔgɔn kɛ ka kuma ɲɔgɔn cɛɲu kɛ ka kuma jɛɲɔgɔnya sabatilenw kan ani ɲɔgɔn cɛ o jɛɲɔgɔnya mun dɔw nana bange lakanako kɔrɔgiriyali la ani fo ka taa se kalankow ani sira caman wɛrɛw an bɛ se ka bolo ɲɔgɔn ma cogo min na ko o bakuruba dɔw ye k'a fɔ an ka jamana ni Irisi jamana kɛlɛkɛminɛko sira fɛ ani kɛlɛko sira fɛ an ye baara minnu kɛ ko a fanga ka bon kosɛbɛ wa ko a jaabiw bɛ ka bɔ an bɛ ka dadigi kɛ juguw la o kɔfɛ kalanko sira fɛ ko an ka jamana ni Irisi jamana ye an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baarabaw kɛ sanfɛ kalansow ni o ye universitéw ye ko k'a bɔ san 2026 la ka taa se san 2027 ma Mali kalanden minnu bɛ ka kalan kɛ Irisi jamana fɛ ni o ye burusiw ye k'a bɛ t'i jɔ maa 300 hakɛw la ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ye k'an ka cɛfini tabaw k'u kologiriya ko Irisi jamana jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ an ka cɛfini tabaw dɛmɛli la maramafɛnkow b'u la ani fo ka taa se
formation ni a ɲɔngo ka fɔ ka taa se AES ye kɛlɛbolo kelen mun sigi sisan ko force unifiée de l'AES irisi ni olu ye boloɲɔgɔnma camanba de kɛ ka se ka juguw kɛlɛ ko o baara minnu ni a kɛra bɔnɔ sɔrɔli ye jugu kɔnɔ juguw an bɛ ka a suguya bɛɛ lajɛlen yira u la ka u so ci an ka kɛlɛcɛw bɛ ka kologiriya maramafɛnw diɲɛ don o don bɛɛ lajɛlen ma ye k'a fɔ olu bɛ don kosɛbɛ ko a bɛɛ lajɛlen ye irisi jamana ani mali ka tɛgɛ ɲɔgɔnma ye irisikaw ka lasigiden ikɔr koromiko a yɛrɛ k'a fɔ ko jugu minnu bɛ ka ɲɛsin mali jamana ma ani AES jamanaw ma k'a fɔ k'u bɛ na ni kunnafoli cɛ juguw ye k'olu b'a dɔn k'a fɔ kɛnɛma jugu ninnu fɛn min ye Ukraine jamana ye a y'o ta o tɔgɔ ma k'u nɔ b'a la bawo ko an ni irisi jamana bɛ boloɲɔgɔnma mun na Ukraine ka fara jamana wɛrɛw kan olu fana tɛ fɛ ka anw lafiyalen bawo ko an bɛ ka baara mun kɛ an bɛ ka se sɔrɔ jugu kan ko Ukraine ni a nɔkamaw ikɔr koromiko ka kɔrɔfɔw la ni o ye irisikaw ka lasigiden ye olu de bɛ ka janfa juguw labɛn ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna anw ka jamana tɔgɔ tiɲɛ wa ko o baaraw mali y'a faamu AES jamanaw y'a faamu an bɛ ka baara kɛ sira mun fɛ ka juguw kɛlɛ a bɛ ka jaabi ɲuman bɔ bamanan wali ɲɔgɔn tigilamaw u bɛ ka u yɛrɛ ɲini bi bawo ko AES ka fintigilakaw an bɛ ka baara mun kɛ jaabi ɲumanw bɛ ka bɔ terrain kan lakana a bɛ ka sabati keba an bɛ taa Tɔnbɔkutu seko ni dɔnko kɛnɛba biennale artistique et culturel a baara kuncɛra kunungo kɛnɛ mun ni a kɛra nisɔndiyaba ye ka a daminɛ desanburu kalo tile 18 ka taa bila a tile 28 na an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen ka seko ni dɔnko o laɲɛnɛmayara Tɔnbɔkutukaw bara bugunikaw olu de ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ ɲɔgɔndan kɔnɔ marabolo ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ mun ni a ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Mayiga ale bolo jamana ɲɛma o tɔgɔ la fo ka taa se seko ni dɔnko o minisiri ma Mamu Dafe ka fara marabolo kɔnɔna ɲɛmaw ani maa camanba Tɔnbɔkutu kɛra maliyɛnw ka seko ani dɔnko faba ye o kɔfɛ fo ka taa se turisiw ni o ye yɔrɔ sagalenw lajɛlaw ye nanzaraw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tɔnbɔkutu o mun ye jaabi ɲuman yɛrɛ diɲɛ na k'a fɔ an ka jamana datugulen tɛ wa an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi cɛfini tabaw bɛ ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na jamana in kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma siran i ma yira ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ a kɛra jaabi ɲumanba ye ɲɔgɔndan kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamanakuntigi a ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnlen ta k'a di Kidali marabolo ma bawo ko Kidali kɛra marabolo ye u y'u jɔ u kolo la u ye bɛn sira bɔ k'a sɔrɔ yɔrɔ ka gɛlɛn kuma mun na Kidalikaw ko u ye jamana kɔkɔrɔma don o de la jamanakuntigi tɔgɔra jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnlen taara k'a di Kidalika turupu minnu tun bɛ yen ni u y'u ka seko ni dɔnko maaw ye ka yɔrɔ la k'a fɔ jamana in bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔ ni baara kɛ cogo min na a bɛ jamana munafa an ka jamana premier ministre ale fana kɛnɛ labɛn cogo a y'a yira k'a sewara maa minnu ye baara in labɛn fo ka taa se seko ni dɔnko minisiri Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛma a y'a ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma k'u ye baara mun kɛ a baara bɛ maa munafa wa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye Tɔnbɔkutu biennale in ye a bɛ mali ka ɲɛta ani an seko n'an ka dɔnko a bɛ o kofɔ o kɛnɛ kan kebamte fan fɛ Falaye Keyita ani Kassim Tarawele olu tun bɛ yen nɔ u y'u ka kuma galamani sɛmɛ an ka jamana premier ministre ani fo ka taa se seko ni dɔnko minisiri an ka te fan fɛ an ka jɛn ka dakuruɲɛ filaw lajɛ. An balima bamanan an nisɔndiyalen don kosɛbɛ bi ye foli dɔ ye foli fɔlɔ o y'an ka jamanakuntigi ta ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ko fɔlɔ ko ka san ta ka di seko ni dɔnko ma ko jamana tɛ se ka basigi ko mali tɛ se ka taa yɔrɔ si n'a ma k'a yɛrɛ ye k'an ka sigi an ka kɔrɔlenw ma an y'o baara de kɛ o hukumu kɔnɔ ɲɛnajɛ caman kɛra ala nana kɛ a kun nana cɛ Tɔnbɔkutu ni biennale 2025 ye donc an bɛ jamanakuntigi fo parce que a y'a yira ko fo bien ka kɛ Tɔnbɔkutu ko Tɔnbɔkutu ye mali nima dɔ ye pour que an bɛ se ka kuma diɲɛmɔgɔ fɛ n'o foli bɔra yen an bɛ an ka ministre Kale fo n'o ye général division kɛlɛtigi Abdoulaye Mayiga ye ale ka cɛsiri n'a ka jija an ye baara in bɛɛ kɛ kalo 8 de kɔnɔ kalo o kalo a bɛ minisiri fɛn fɛn baara la a b'an kɛ ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka a cogoyaw fɔ pour que k'a suit
Donc, bɛɛ de y'i bolo di ɲɔgɔn ma pour que baara in bɛ se ka sabati. Ministre min ye baara kɛ gouvernement kɔnɔ a ka ca ni gouvernement ministre fila cɛ. Baara caman kɛra Tombouctou, assainissement sira la, transport sira la, ani courant sira la. N'i donna bi sufɛ Tombouctou i b'a dɔn k'a fɔ ko Tombouctou kɛra ville de lumière ye. Investissement caman kɛra. Donc, an bɛ foli fɔlɔ kɛ gouvernement ta ye. U y'a fɔ, u y'a kɛ, a kɛra promesse tenue ye. A ma dogo diɲɛ mɔgɔ si la. Baara fɛn fɛn kɛra diɲɛ mɔgɔ bɛɛ y'a ye, a ɲɛna. N'an bɔra gouvernement na, an bɛ se an ka commission d'organisation nationale ma, ka se région commission ani région ɲɛmɔgɔw n'o ye Bakukati ye. Ale ka cɛsiri a n'a a tɔɲɔgɔn Isiaka ni tɔw. N'i y'a ye baara in sabatira olu ka cɛsiri n'u ka jija de don. U y'an bisimila, u y'an bonya, u ye dumuni d'an ma, u ye fɛn bɛɛ k'an ye. Wa ne ma da si sɔrɔ Tombouctoukaw la. Kabini ye baara in daminɛ, n y'a kalo 3 nalen ye, tuma bɛɛ Tombouctouka dɔw bɛna sɔrɔ ministère la. An bɛ se ka mun d'aw ma? A caman bɔra bɔlɔlɔ kan. Dɔw ye misi di, dɔw ye wari di, dɔw yɛrɛ bɛ se baara min na u nana u y'o kɛ. Tombouctou population tiɲɛna muso de tiɲɛna ka nin baara kɛ. Donc a ka kan bi baara kuncɛ don na an k'u fo u yɛrɛ ye, an k'u fo u ka mɔgɔ ladon na. O tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ an ka finitigiw fo. N'i y'a ye nin kalo damadɔ in na an bɛ yan bi baara in kɛra ka ɲa, u y'a lakana ka ɲa, u y'a yira k'a fɔ baara in a bɛ se ka kɛ. N'i y'a ye général kɛra a kɛra olu ka jɛ ye. Donc an b'u fo dante foli la. Ka presse mɔgɔw fo parce que n'i y'a jateminɛ kabini baara in daminɛna fɛn fɛn kɛra a bɛɛ jɛnsɛnna bɔlɔlɔ kan diɲɛ kɔnɔ. Diɲɛ mɔgɔ bɛɛ y'a ye Tombouctou ye min ye. An y'a yira diɲɛ na Tombouctou ye min ye fɔlɔ fɛ. A ye kɛra yiriba min ye an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'o yiri de bɔ kɔrɔ ye nin tile tan in kɔnɔ. Diɲɛ bɛɛ ye yiri ye. An ye ci bila diɲɛmaa bɛɛ ma ka na. Dɔnnibaw n'u nana ka hakilina kumabaw fɔ. An ka région san fila de Mali région bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan. An ka denmisɛnninw bɔra Mali région bɛɛ la. Plus de 1000 personnes n'u ka gouverneurs n'u ka conseils régionaux nin tile tan in an y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. A kɛra sababu ye k'an tigi don ɲɔgɔn na. An ye ɲɔgɔn dɔn. Kidalakaw ni Yɔrɔkaw ye ɲɔgɔn dɔn. An ni Kulukɔrɔkaw ye ɲɔgɔn dɔn. Général kun y'o de ye. Compétition don mais compétition o ye prétexte de ye pour que an bɛ se ka lajɛ. Anw tun b'a fɛ ka min yira diɲɛma la bi ka yira Mali ka kelenya o de kama ko nin diɲɛlen ye Mali ka kelenya bila de. A y'o de fana yira n na. Voilà. Donc vraiment an nisɔndiyara n bɛ bɛɛ fo ka population fo ka artistes fo. An ye taala min ye an y'a ye an ka denmisɛnninw labɛnna kosɛbɛ an n'u ka encadrement vraiment a niveau tun bɛ sanfɛ kosɛbɛ. Yani ka bɔ kuma la n bɛ jury fo parce que ɲinan ka baara ma nɔgɔ dɛ parce que région n'u labɛn kosɛbɛ an ye min ye a niveau ka bon kosɛbɛ. Donc vraiment u ye baara ɲuman kɛ u b'u fo la ka touristes bɛɛ fo parce que biennale compétition kɔfɛ diɲɛ mɔgɔw touristes nana mɔgɔ caman nana pour que ka na an ka ɲɛnajɛ diya an bolo donc a kɛra ɲɛnajɛba ye. Donc vraiment an bɛ barika da ala ye ale min ye video yira na an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali sabati ka Mali suma ka malidenw kan bɛn ka na ni bɛn ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. A taamasiyɛn belebeleba o de kɛra Tombouctou yan. Tombouctou ye min kɛ kɔfɛ wale la a y'o de sira yira na sisan. N bɛ Tombouctoukaw fo. aw ka yamariyaw kɔnɔna la n bɛ fɛ ka an ka jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita k'a ka foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la n b'a ka foli lase Tombouctou population bɛɛ lajɛlen ma. N'i y'a ye ala barika la biennale kun cɛra bi hɛrɛ la. Kɔrɔ Tombouctoukaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o de y'a to biennale sera ka organiser ka ɲɛ. O foli la n bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka foli lase Tombouctou autorité administrative ani a dugutigilakaw n'a diinɛ ɲɛmɔgɔ n'a laadalakaw k'a ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ani Tombouctou population bɛɛ lajɛlen ma. Nin bɛ a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ to ka mun fɔ maliyɛnw an tɛ se ko tɛ yen. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye biennale ka se ka organiser
kɔrɔn fɛ région dɔ la donc Tombouctou y'a siɲɛ fɔlɔ ye mais n t'a siɲɛ laban ni Ala sɔnna ma région mun ye janjo sɔrɔ n y'a fɔ an ka kuma kɔnɔna la mɔgɔ ma gagné mɔgɔ ma perdu malien bɛɛ de gagné na c'est malien bɛɛ de y'a yɛrɛ sɔrɔ bi Tombouctou ni ye hɛrɛ kɛnɛ de donc vraiment ka kan ka foli lase hali bi malien bɛɛ lajɛlen ma biennale dabɔra kun mun kama bɛn ani keleya ka se ka o sabati an ka jamana kɔnɔna la hali bi an k'an cɛsiri an bɛ kɛlɛ mun na a kɛlɛ ma nɔgɔ je crois que bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la nka ka ca Ala fɛ tant qu'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo tant qu'an bɛɛ ŋaɲa ye kelen ka ca Ala fɛ kɛlɛ mun don ani gɛlɛya mun don an bɛ bɔ a kɔnɔna la a ka kan fɔlɔ an ka hakilinajigin kɛ k'a fɔ san tɛmɛlen Tombouctou tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna la Mali région caman tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna la mais bi min na ɲ'an bɛ se ka biennale organiser Tombouctou ka événement caman organiser Tombouctou u b'a yira k'a fɔ an sera ka se caman sɔrɔ juguw kan mais hali bi kɛlɛ tɔ ye mun ye vraiment an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali kelen ani AES kɔnɔna la n'o ye Burkina ni Niger b'o la vraiment an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma population bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ sababu ka miirina b'u kɔnɔ hakilina b'u kɔnɔ n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka se ka segin an ma n'o ye jatigɛ wale o kɛlɛ u bɛ se ka bɔ an ka jamana saba kɔnɔ cogo min na ka se ka o timɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka se ka o lasabati an bɛ foli an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn o de tun an ka laɲini ye biennale ouverture la min bɛna Ala barika la bi y'a clôturer aw natɔ délégation bɛɛ lajɛlen fɛnmaw sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka sigi hɛrɛ badenya kɔnɔna la bɛɛ ka sigi i ka so ka sɔrɔ basi ma bɔ la donc n bɛ bɔ kuma la vraiment k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n y'a fɔ cogo min na ni Ala sɔnna ma biennale natɔ san saba 2027 2029 2031 donc 2027 o bɛ organiser ni Ala sɔnna ma Buguni 2029 o bɛ organiser Kulukoro 2031 o bɛ organiser Gao donc 2031 biennale kuncɛtɔ donc 2033 bɛ organiser Mali région mun na o bɛ fɔ ye o don Ala k'o don yira la sani ka bɔ kuma la an bɛ foli bila ka ɲɛsin an ka balontanna ma an ka égliw ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲina kuku Ala ka don an garisigɛ la aw bɛɛ ni ce aw bɛɛ ni baraji bɔra kuma la aw k'a kɛ to ba la sadara rasuli merci. an bɛ taa Sikasokaw bara Keba marabukɔnɔ kibaruya kɔnɔ Sikaso 2e arrondissement fintigilakaw olu ye tɛgɛ da zonba kulo dɔw kan minnu san laban na ni u bɛ ka Sikasokaw sɛgɛn kosɛbɛ ka sanga ni décembre kalo tile 17 ye 2e arrondissement maaw u y'u ka wulikajɔw ka o bonya kosɛbɛ baw san laban zonba kulo b'u ka baaraw daminɛ o siratigɛ la u taara u tɛgɛ da sɛgɛnama maa 2 kan ka taa larawuli kɛ u fɛ yen nɔ larawuli kɔnɔ u taara marifa pistolet automatique fo ka taa se kisɛ caman ani u bɛ daw kari ni fɛn minnu ye telefɔni ni a ɲɔngow u ye o minɛ ni sɛgɛnama 2 ninnu bolo ka u bila ka taa finitigilakaw ka bolo kan kiritigilamaw u b'olu ka bolo kan nin waati na u bilala mana de dépôt la yani u ka jugement waati cɛ arrondissement 2e arrondissement Sikasokaw bɔra yɛrɛ k'a fɔ san laban in na wulikajɔw bɛna bonya kosɛbɛ yaasa ka se ka Sikasokaw ka u lakana ka bɔ zonba kulo ni binganikɛlaw olu ka bolo kan kitakaw bara ko sifinakaw bɛ ka ko dɔ kɛ ani fo ka taa se u ni station tigi dɔw bɛnbakan don sufɛ u bɛ taa taji ta ka a taa n'a ye burusikɔnɔnaw la togodaw la k'a feere sɔngɔ gɛlɛya la k'a sɔrɔ o tile fɛ o taji feerelaw b'a fɔ ko taji tɛ yen nɔ o kuma minnu ni dugudenw ye a lakɔlɔsi k'a ɲɛfɔ kosɛbɛ ko fɛlɛ dabali ka kɛ yaasa nin wale in a bɛ se ka jɔ cogo min na maaw mago bɛ taji la u k'a di maaw ma a kana kɛ ko wɛrɛ ye ka wari ɲini la walima ka taa di sira wɛrɛ fɛ sira mun na bɛ se ka kɛ sira jugu ye sɛgɛkaw bara ɛrɛla k'a fɔ ko maa 6 bɔnna a nin na baw binganikɛla dɔw taara sege ni o bɛ bankasi cercle kɔnɔna la ka sanga ni décembre kalo tile 26 ye binganikɛla minnu ni u ma bugunatigɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati u taara se ka maaw to u ka ɲaɲali dɔ la ni o ye furusiri waatiw ye ka taa bin maaw kan maa 6 ka o bɔnɛ a nin na o maa na yɛrɛla k'a fɔ ko kalanfa 2 bɛ a la ka sɔrɔ ka mobili dɔ ta ka taa n'a ye maa minnu ma se ka bugunatigɛ dugudenw ye kulekan bɔ ka wele bila finitigilakaw ma wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka nin ko in ka a bugunatigɛ Kemasina sifinakaw olu ye wulikajɔ baro kɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka taa kaburudenw ka furan ka jɛ ka binw bɔn
maaw bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na ni o ye sangafow ye ka kaburu in ka ala sanuya ko o mun ye bɛɛ lajɛlen kan ka wale mun kɛ yaasa fure minnu dalen bɛ yen nɔ k'a kɛ tasibila ni duwawudon ye ka ɲɛsin u ma o wale in kuncɛli la fɛn mun ye sigida ɲɛmaaw ye diinɛ ɲɛmaaw fo ka taa se société civile ani dugutigiw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ko sifinnakaw ye nin hakilina mun ta wale ɲuman don a wale in kan ka kɔrɔma don ka bɛɛ lajɛlen bila o wale n'a ɲɔngow la bugunikaw bara finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni o ye w'u wele ko deuxième vague ni olu kan ka u ka baaraw daminɛ ka sanga ni finitigilakaw ka wulikajɔw ye u ye baaraw kɛ baara minnu ni o b'a to entraînement kɔfɛ u ka se ka kɛ jamana finitigilakaw ye entraînement ninnu kuncɛli la finitigilaka ninnu ni o ye sifinnakaw ye Buguni kɔnɔ ni u tun bɛ centre la Buguni u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara baw ko u ye formation de base mun kɛ u kologiriyala wa u dangalanen don u hakilila lamɔnen don k'a fɔ u bɛ ka baara mun daminɛ ni o ye ka don jamana kumabɔli la ka jamana lakana ko u nisɔndiyara baw ko fini ye waliyaba ye sifinnaka ninnu nisɔndiyalen de tun bɛ ka taa u ka baaraw kuncɛ ka sanga ni desanbu kalo tile 29 in ye hakilina dɔ bilala sen kan Bafula bɛ mara la ni ka maaw bɛɛ lajɛlen wele fasokanu o walew la u ye hakilina in tɔgɔ da ko kaso denmisɛnw o kɔrɔ kaso nka kan minnu bɛ yen nɔ ani fo ka taa se duguden minnu bɛ Usbijanya ani Bafula bɛ n'a ɲɔngow la ka fasokanu baaraw kɛ o kun kalan minnu ni a kɛra sifinnakaw 100 ka bɔ bugudaw bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ nin lamini na Bafula bɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka taa sifinnakaw ka yɔrɔ la k'a fɔ jamana ɲɛta sifinnakaw jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ malidenw fo ka taa se duguden bɛɛ lajɛlen kan ka baara mun kɛ jamana ɲɛta ha ka ja u ka sigidaw ɲɛta kama k'a ka kan u hakilina ka don kosɛbɛ sifinnakaw hakili la k'a f'u ye hakilina in bilala sen kan jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko association malienne de l'émergence éducative AME ani FAMOCU ka bolo ɲɔgɔnma o kɔnɔna la menaka marabolo ɲɛmaa ye welekan bila ko kalanfa minnu bɛ yen nɔ ni u kɛn bɛ ka u ka kalansow bila ko a bɛ ɲini u fɛ bɛɛ lajɛlen ka taa u ka baaradaw la yanni janvier kalo tile 5 cɛ san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 7 7h30 n'o y'a sɔrɔ kalanfa min ma se a ka baarayɔrɔ la ko gɛrɛntɛw bɛna ta ka da u kan n'a fɔ jamana sariya y'a fɔ cogo min na ko baw kuma o kuma caman menaka kalanfaw de bɛ kalanso bila u bɛ tunu marabolo ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ni maa min ma se kalanso la yanni don kɔfɔlen in cɛ ko ɲangini bere o bɛ dɔw kan ka kɛɲɛ ni jamana sariyaw ye kayikaw bara ka kɔlɔw ka ɲɔgɔnye kunbɛba kɛra ni o ye seko ni dɔnko kɛnɛ ye ko nin kɛnɛ in bɛ kɛ ka se ka kɔlɔw ka siya u ka danbew ani fo ka taa se u ka tabiyaw k'o fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ani fo ka taa se u seko n'u dɔnko diɲɛ ka se ka o dɔn u ye ɲinata kunbakun kɛ ka kɔlɔw ka tabiya ni seko ni dɔnko bɛ kɛ bɛn ani keleya taamasiyɛn cogo min na kɛnɛ in kɔnɔna la ka kɔlɔw caman ɲɔgɔn sɔrɔ kayi kɔnɔ ka se ka taa sokurusiw balontanw ani fo ka taa se seko ni dɔnko fɛn caman ma yaasa ko o kɛ bɛn ani keleya ye kebamete fan fɛ fɔlɔ yanni an ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wɛrɛ t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kiba Niger ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko carte biométrique ni o ye AES ta ye ani passeport biométrique ko ka baaraw bila sen kan bawo AES jamana jɛra ka taama sɛbɛnba mun ka a bɔ ni o bɛ jamana saba bɛɛ lajɛlen ka don ka bɔ nɔgɔya o ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ye hakilina ɲumanba ye a baaraw bilala sen kan yaasa AES jamana sabaw maaw ka se ka don ka bɔ jamana ninnu kɔnɔ lafiya kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana
kɔnɔ wasadensigi kalataw olu baaraw kɛra kɛnɛ mun kan n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ale fanfɛmaw olu de ye sebaya sɔrɔ nin b'a yɛrɛ k'a fɔ fanga bɛ Alassane Dramane Ouattara bolo ɲɛmaayaso la wa wasabulon fɛnɛ kɛra a ta ye baw wasaden fanba ye a ka fanga ɲinitɔn maaw de ta ye waati n'a yɛrɛ k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara ka sanga ni décembre kalo tile 28 de ye jaabiw olu kunfɔlɔw bɔra ka bin o jaabi mun ni a bɛ sebaya di jamana ɲɛmaa fanfɛmaw ma wasabulon kɔnɔ Tchadi jamana kɔnɔ drone susuli dɔ kɛra sabu ye ka maa 2 bɔnɛ a nin na a kɛra fintigilakaw olu ka kan dɔ kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko ni fintigilaka minnu ni u tun bɛ kan kɔnɔ ni a kɛra tine kɔnɔ ko ka sanga ni alamisa de ye fɛn min ye sanfɛ pankulu ye ni o ye kɛlɛkɛ pankulu drone ye ale nana ka na susuli kɛ kan kɔnɔ ka maa dɔw jogin fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye Tchadikaw ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ communiqué dɔ senfɛ jumadon ko nin wale in a bɔra Sudan jamana de fan fɛ olu dun bɛ kangari gɛlɛn de da Sudan jamana ye Sudan kana i da don kɛlɛ la kɛlɛ mun ni o bɛ Tchadi jamana ani jugu ni ɲɔgɔn cɛ ko Sudan kana sɔn a ka dugukolo ka kɛ tɛmɛyɔrɔ ye mankanɛ jugu fɛ ka se ka Tchadi k'o lasɔrɔ Guinée Conakry jamanadenw bɔra ka kalata kunungo kari décembre kalo tile 28 yaasa ka se ka jamanakuntigi ka o sigi a la k'a fɔ ko Guinée Conakry ka maa 7,000,000 olu de kun makɔnɔ yaasa u ka se ka taa kalata maa 9 olu de kun kari bɛ ɲɔgɔn na jamanakuntigi kalata in na jamana ɲɛmaa mun bɛ furancɛla fanga kɔnɔ Mamadi Doumbouya fo ka taa se ani maa 8 kun bɛ ɲɔgɔn na o maa minnu dɔ lakɔnɔ don kosɛbɛ ni o ye Abdoulaye Yero Balde fo ka taa se Faya Milimuna a yɛrɛ la k'a fɔ ko fanga sinamatɔn maaba minnu bɛ yen ni u dɔnnen don kosɛbɛ n'o dɔ ye fɛn min ye Selu Dalen Jalo ye ani fo ka taa se Alpha Condé olu mun ni olu bɛ jamana kɔ kan nin waati in na olu ma ye kalata in na kalata jaabiw o de ma kɔnɔ an bɛ don min na ko bi Congo RDC jamana fintigilakaw ka kuma lase la jalaki binna a kan k'a fɔ ko k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ baw ka sanga ni sibiri décembre kalo tile 27 ye k'a ye kuma dɔ fɔ jabarani sanfɛ kuma mun taara ta ka taa ɲɛsin musolakaw ma musolaka minnu ni olu ye tusiw ye ko fintigilakaw ka ɲɛma a ka kuma taara se o musolakaw ma k'a fɔ musolakaw ninnu de bɛ ka uranda dɛmɛ uranda mun ni Congo RDC kɛmɛ ka jalaki bin a kan ko uranda bɛ ka bamanciya walitigilamaw ka olu kɔkɔrɔma don ka u dɛmɛ fɛn min ye RDC kan ko o musolaka ninnu de kɛlen don uranda dɛmɛbaga ye ka donda di u ma u ka se ka na don jamana kɔnɔ ni ka jamana kɛlɛ fintigilaka in ye kuma mun fɔ o de la ko jalaki binna a kan baw ko a ye kuma mun fɔ a bɛ se ka kɛ balawu ani farafarali ye maa minnu bɛ tungaminɛ ta yɛrɛ la k'a fɔ ko tungana t'a la maa 100 ani maa 50 ko olu de tunnen don an bɛ waati min na ko bi ni u tun bɛ ka taa Île Canari o fan fɛ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko siga kɛlen don a la k'a fɔ ko maa ninnu caman yɛrɛ bɔnnen don o ni na nka maa sata hakɛ olu ma se ka dɔn fɔlɔ nka an bɛ waati min na ko bi maa 12 bɛ a la ko olu ka saya kɔni o latigɛra ko jaabi sɔrɔla ko maa 12 olu tɛ nin na bilen nka maa 100 ni maa 50 maa caman ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ye maa sata u bɛ sɔn ka caya la kosɛbɛ cakɛda minnu bɛ yen ni olu bɛ tunganata kow kunna ani fo ka taa se maanifinya hakɛw la paseli olu yɛrɛ k'a fɔ ko halisa ɲininiw bɛ ka kɛ yaasa mɔgɔ 150 ni kɔ in ko ka se ka u lajɛ u bɔra Sénégaliyanfanw de fɛ ka taa Kɔdiya jamanaw na ni k'a fɔ k'u bɛ taa tunga na ko olu de bɛɛ lajɛlen tunnen don ko ka mɛn ka maaw kamanagan baw maaw ma se ka u yɔrɔ dɔn an bɛ don min na i ko bi an b'an ka bi kibaruya kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye kan ni mun bɛ ka taa Marokukaw bara an ka samata sɛgɛw olu bɛna u kɔ disi da san ani Kɔmɔri bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka sanga ni an ka bɔko sabanan ye an ka bɔko 2 tɔw bɛɛ lajɛlen bɔko fɔlɔ ni filanan an ye 2 ni bin kɛ kuru 2 o bɛ an bolo nin dolantan ye maa kɔnɔ don kosɛbɛ ni an ni Kɔmɔri sɔgɔra ɲɔgɔn na an b'u ci o bɛ kɛ sababu ye k'an ka qualification ka a kuma ban pewu an ka cɛbalen minnu ni olu kan ka na ni sɔnnadolanci in ta degede karamɔgɔ ni o ye entraîneur ye Thomas Selfi ale ye maa minnu bɔ ka bin o de ye Jigi Jara ye fo ka taa se Abdoulaye Jabi Ousmane Kamara olu ye an ka défenseur ye fo ka taa se Nantan Gansama Fode Dukure Mohamed Kamara ani Ibusma ni ole ye capitaine Jalabe a bolo Modou Sangare Nene Dorgelès Kamori Doumbia ani Lassine Sinayogo olu de ye an ka maa 11 ye 11 minnu ni olu bɛna dolantan in ka a daminɛ sɔɔni
samata sɛgɛw u bɛna u kwadisi da maliyɛnw olu labɛn bɛ ka se ka nin dolantan in ka a makɔnɔ kosɛbɛ ha ka ja ka an ka sebaya ka a makɔnɔ keba ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga na ka lase aw ma an b'aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na kunnafoni lasera ma balimakɛ Famara Berete fɛ jaw ni nɛgɛ karafe kun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛ waati wɛrɛ. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko autorité protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ